Beaucoup de problèmes. Ouais. Ce que... On l'a amené à London. Kouyaté. Changata. ASC ka session Kanaka. Captain Dodo. Captain Ibrahim Traoré. Captain Ibrahim Traoré. Ibe. Donc, l'incarnation de Babemba Traoré. Ambara Ibe Fene. En 2023. Concevez. Nini Ibe Ayan Sigitani. Face en face. Face en face. Kouyaté. Vis-à-vis. Kouyaté. Bamanangani. Atoka. Ananzaraka. Foku Dunyona. La menigada. Non, mon lamen kalado. La menigada. Ramoke. Ani Ibe Garani Buflana Nyonje. Campagne Oula. Voilà. MCA. Mais il veut manger une carte donc comme on a rendez-vous flâna ma boire. Bon, au final, chien by ASC kono. Oui, chien by ASC kono. Voilà, parce que sinon moi il revu il règne ka. Koko mantara ibe fait, ani ibe contacter état. Non, au chien by ASC. Koko ibe rem ka kwa pour que kambo bele kono. C'est donc fana kono ko nyine ngali ka. O majeba by ASC. Majeba bele. Mais avec femme don. Doni. Sede. Flow ba fait. Ani Ibrahim ka sigi kono san baro bolla mun kan honorable. Balo bolla comme nous flashina oluko surtout waro ibe be kuma dobo afo au fond olum teme on fait en conserver be uyangi lu kuma fo be panafricanisme fo révolution fo voilà bolu fen on tout faire. Bon, on t'a comme méante. Non, on t'a fait la panafricanisme. Sinon, pour le mintaraï, donima, à pour le porte-parole qui est né à Nibende, il y a la seule que, bon, ni même fait quoi faire clair, ok? Ouais, un peu clingeling clair à photo tani ibe. Et voilà aussi quoi fait finir, le bora fo Burkina, Canano, Sigira, maintenant. Bon, quoi fait ça, quoi caractère là? Il y a de la cola. Ouais, parce que Maliko fien mieux. Regarde, ne b'a fait muso ye quoi. Aya doni ko nunu na. Aka chala fait. Oni nokote sa quoi. Demimbe muso mimba denye ni serenga. Ah, c'est que comment bedete dai kan falo ka dese la ka soro ki to yi. Mi idem ni serenga quoi. Ya janfa. No tien sera. Non, Fasoko est resté là. Oh, mais Fasoko, la honorable Sri Kouyaté. Moi, minun baby, ka fokulu ka wuli ka jo ka chisiri be ye Fasoko de la. Dugutigi bonya be ma minun ka lute de. Bonya be minun ka minun be wuli ku nyesi na folo koni war koni fenkoma. Oh, rede di sari ko am dembe shuka ko war ko ne kan kwa mais Fasoko tala de honorable. Fasoko ke ba era wila ko me wala. Kramoke. Ete war ko ina. Kouyaté. Avec gɛlɛya ka gɛlɛya de. Fo waritigi b'a ka téléphone faga. Ka faga yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ. A bɛ gɛlɛya de. Fo i bolo min yɛrɛ tɛ kɛta yɛrɛ. Sebe ko de ma o de b'a gɛlɛya, o de b'a ɲɛnabɔ. Ka wari t'i bolo. Wari jumɛn? Wari jɔyɔrɔ de b'a la. Walahi. Wari ni jamana. A bɛ gɛlɛya k'a kɛ karatatatata. Diya karatata. Ini ka wari be panique. Kana skala. I bolo ko min ta ye ko risque bola dɛ. O de b'a ɲɛnabɔ. O de b'a ko ɲɛnabɔ. E min bolo ko risque foyi tɛ t'a la, risque bɛɛ bɛna tɔn ye kelen dalen kan. Kelen sigi yɛrɛ b'a kɔnɔ yɛrɛ. Kouyaté. Wa n'a ma ɲɛnabɔ i bɛ to a la dɛ. Wallahi. O de la n'an tora. I denw bila u ka nin fɛn ninnu dɔn n'u y'u dɔn quoi. U ni nɔgɔ tɛ sa. Ni nɔgɔ tɛ sa. U sanuman bɛ sa. Wallahi. Kouyaté. Tu sais. Jamana farafina. A mara. Caman nɔgɔn dɛ. I b'a sɔrɔ an kun tɛ session na. N'o ye ASC session ye. I b'a sɔrɔ dunan nana kɛnɛ kan. Minnu ni bɛn ni sababu de la. N'olu yɛrɛ sɔnna k'u dɔ don Maliko la. Mais i b'a dɔn k'i bɛna session in na ka ban hali ni gulɔ kalaman kiri kɔnɔ i tɛ se ka taa bɔ bɛn ni kaso la. A bɛ fɔ ma cogo di? N t'a dɔn. Non, c'est que ma femme. Non, ma comment femme? Sérieusement, c'est que quand t'entends. Koko. Awo. Ben sababu la.
maa dɔw bɛ nana session in na pas qu'ale sababu la dɛ mɔgɔ dɔ y'a yɛrɛ sɔrɔ an ka ni kɛlɛ in kɔnɔ kɛlɛ in kɔnɔ bɛɛ ni sababu la dunanw don yɛrɛ nka i bɛna Mali kɔnɔ ni sen fɛ a tɛ se ka jigin i kɔnɔ k'a fɔ k'ale bɛ taa bɔ a kaso la ka taa bɛn lajɛ i bɛ se ka kɛ bi Mali forobaca dɔ kɔnɔ awɔ a bɛ se ka kɛ i ye bɛn ni somɔgɔ de ye mais ka taa bɔ a ye c'est un problème o tɛ n'a fɔ ko o ye ko wɛrɛ dɛ o ye anw yɛrɛ ka jamanadenya mentalité de quoi c'est pour que i b'a ye nkalon caman bɛ tigɛ ka da fanga la fanga yɛrɛ sigilen kɔrɔ k'i nege bɔ ka taa sɔrɔ nkalon de don i yɛrɛ t'a kalama ouais parce que e bɛ na i tɛ taa n'i ɲininkara i b'a fɔ ko n'i taara de k'a bɛ se ka digi quoi k'a bɛ se ka digi dɔ la a bɛ se ka digi dɔ la i bɛ ka nkalon tigɛ i n'a tigi kuma na walahi n'a ma kuma c'est pour k'an to yen fɛ i bɛ dɔw ka ci sɔrɔ karisa an bɛ fɛ ka taa buye n ko ala kana to ala kana i sen yɛrɛ awɔ an bɛ bɔ wagati min na an y'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ ka digi a kɔnɔ yen an taara buye n ko an bɛna buye foyi tɛ an bɛ nkalon da mɔgɔw la de k'a feere ninnu ye fo bɛ a ye dɔw ka ci sɔrɔ karisa i bɛ nin minɛ i bɛ nin k'i bolo fara cɛ i b'a dɔn an bɛ nin jɔyɔrɔ min na n'anw nana buye tu sais i b'a dɔn a bɛ se ka faamu ta a bɛ se ka faamu ta u b'u sɛbɛn de la tan n ko karisa n ko filɛ i nana ni min ye n bɛ nin fara kan i t'a d'a tigi ma ko ni mɔgɔ foyi t'a ta yen an bɔra o don ma kalo saba sɔrɔ o taara olu yɛrɛ tigɛ a kɔnɔ an taara bolo ye cɛ n ko foyi t'a la a bɛ nkalon da ɲɔgɔn na de manden sɛgɛ i yɛrɛ ni hakili de bɛ ɲɔgɔn na manden sɛgɛ i yɛrɛ de hakili bɛ ɲɔgɔn na mais sisan i ye nin yɔrɔnin min fɔ ta k'a yira k'a fɔ kɛlɛ ninnu mɔgɔ dɔw ka sɔn k'u da don ala yɛrɛ tuma dɔ la ala ni bɛn n'a kamaradu sababu bi u dɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ session in kɛnɛ kan bi a tɛ jigin u kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ t'u ɲɛ da bɛnni kan oui o ye farafinya cogo de ye parce que u bɛ calcul fu de bɔ ne ye nin kɛ est-ce que nin tɛ kɛ tan nin tɛ kɛ tan non mais et pourtant ni farafinya yɛrɛ tɛ o komi e de nana ne nin sira ye a ka ca ala fɛ e yɛrɛ ka jate la i nana tera sira de kan mun na o tera kelen sira kan e tɛ ɲinini kɛ pour que i terikɛ fɛnɛ bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ ɲɛ ka se ka sɔrɔ la teriya ninnu dɔw fana sigi ni n gɛrɛla karisa la n bɛ karisa lasɔrɔ bon ani teriya fana tuma dɔ la kelen tɛ dɛ sinon teri sɛbɛ yɛrɛ ma d'a la k'a fɔ k'o bɛ tɛmɛ nin sira in fɛ parce que tuma dɔ la mɔgɔ dɔ b'a fɔ non ni n bɛ fɛ ka sɛgɛ lasɔrɔ n bɛ dulon wagadu la donc une fois n'i ye sɛgɛ sɔrɔ dɔrɔn je n'ai plus besoin de wagadu tu vois ne b'o de ye a jɛɲɔgɔnya ninnu dɔw la dɛ ne b'o de ye a la quoi et puis ne b'a expliquer ten de fana teri kan voilà ko teri bɛ yen teri kan bɛ yen voilà sinon n bɛna min f'i ye n tɛ se k'a fɔ ko dɔ tɛ fanga la dɛ oui n tɛ se k'o fɔ dɛ mais n'i minɛlen don fɛn min f'i ye fanga kan ouais n'i y'i poro a bɛɛ kan han n bɛ min f'i ye hali t'i kɛ fanga c'est à dire que min bɛ da bɛ don kɛrɛfɛ kuma yɛrɛ la i tɛ k'o fɛ nin y'o hakilina de ye ka sabu kɛ u bɛ si ma ni u yɛrɛ ni miiriya jugu min bɛ ɲɔgɔn na o dɔrɔn don c'est à dire souvent i b'i yɛrɛ ɲininka e yɛrɛ b'i ka fanga min lafasa walima e yɛrɛ bɛ fanga min na walima e yɛrɛ bolo k'i dɔ ye fanga min ye quoi hali n'a sɔrɔ ko e bɛ nin ko fasugu dɔn u kan quoi e bɛ se k'o fɔ cogo di tan ouais parce que yɛrɛ faamubaliya dan e yɛrɛ bɛ se k'o fɔ cogo di voilà parce que e yɛrɛ b'a dɔn n'i kɔni y'a fɔ a tɛna fanga kɔni tɔgɔ diya o mais ni mɔgɔ bɛ yen nɔ n'i tulonkɛra i kelen walima ko i ye fanga de walima ko i ye jamana de ka tulonkɛ tɔgɔ la mɔgɔ min faga i yɛrɛ faga tɔgɔya dan yɛrɛ tɔgɔya dan de dɛ wa allama adama al-asma'a kullaha ko Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ kɛlen kɔ ka adama dan a ye dɔnni fɔlɔ minnu ta k'u kalifa ma o ye tɔgɔw de tɔgɔ n'i y'a mɛn ko bi ko faransi da tɛ se ka don an ka jamana kun o kuma la tɔgɔ jugu de y'a kɛ yɛrɛ wallahi tɔgɔ donc i b'a sɔrɔ maaw bɛ yen teri kunda teri kɔrɔ kunda jɛɲɔgɔn kunda jɛɲɔgɔn kɔrɔ kunda u b'u sigi de ko ne yera hali k'a fɔ ko n bɛ karisa ka ala ɲini k'a fɔ ko karisa ka bɔ nin kɔnɔ n bɛ se ka fara comme si n'a fɔ n ye fanga jugu ye c'est à dire que c'est comme n bɛ se ka fara c'est à dire fanga bɛ se ka n bisigiya ni ko dɔ ye quoi fanga bɛ taa n fara sɛgɛ kan a bɛ k'o de fɔ i ye et pourtant o fana dun tɛ fanga yɛrɛ jugu ye c'est pourquoi a dɔw fana bɛ tila ka bila gɛlɛya yɛrɛ dɔ kɔnɔ koyi awɔ e yɛrɛ de bɛ tila ka ko ɲɛnabɔ baga